Jalo femi anga jamana fanga nyama no oye Sugar Kogala Maiga bi aka ngata ijo femi anga wasadun olu nyekoro CNT la ni jumasilu ni obana odo ibaye kafo abefo ama plan d'action gouvernemental o te dore o sebe mi ni abena barake ni kalo toni ngono kalo toni ngono no transition toni bara hakya munun kanga ke chugodi ananfulo kasabibe bo mi ferani dabali jumen tigelendo ubolo akanga ke wati jumeuna ni bela jile ne kuma mi ni fanganyema ni juma jigina abinata onyefo CNT okonolala o yani bi barache kunu aye aga ministru wele ajabala la no oye aga chakero primature la ko mungera anu sigira ka kuma oh nanzara werebe min fo iba fo le dernier réglage kusigi ka ko laje amina tanjo wasado ne nyakoro nyingali obe ala kusube odo yala anganga akechogodi aw yesebe mununge aw ye bara munumboloda abara akobe chogodi adafara kuno anaka ministru ye nyokonyola bene juma jigina femi abara to temebeke noye odo Sugar abe kuma bi na kumara femi kene abe wuli ni kene willa femi CNT ma wasadeu olu be soro ku ulabe ka akono chati tene no lu labe ka akono olu bo ka nyingalu ku olu tenku ala odo akuma be jinya foka tafo atoti nyingalu tengu nenko umayoro munun famu igo kibe na ninke chugodi woni ningali chama obekeni obara bana wati mina bala je no asro abe passé ote dore ay sebe min foni olu jele nunai abe lateme no maje nai abe black refe odo abe o chugode la obara odi ye bini jumasili ni olu bana PAG na surambe fanga normal lamba fama ko DPG déclaration de politique générale odo onga kuma me franche la fanga de kono abe fama ko PAG plan d'action gouvernementale odo ibaye kafo abe boli fembelebele naninga o fembelebele ula o de ka lakana ko o sabati jamana fanta anani bela jelenfe o e foloy flana kalata jelen ko oke o te flana fila sabana o ye yelema bamunun be ni jamana mago bala politique sirafe na be fama réforme institutionnelle et politique ko o baraw ke nanina promotion de la gouvernance o te dore marake chugo nyuma ko o sabati ko o jeya ko yakubaya ni bara kelengele ni josen kelengele abena ta nunu de développer CNT kono sécurité la nebe feka nini neke ni fere bembolo ni membolo ni ala sonama bi klegaina o bela jele meke o kumala Joe Biden kumateni ebe jumen faraninga broma me dore ke jamane ala ka kulusuma ya rabbi Sugar ay kuma mun fo bido fɛn caman bɛ taa fɔ a la komi dɔgɔkun tɛmɛnen o ye dɔn sudale donc a ye laɲini belebeleba laɲini minnu kɛ an b'a jigiya k'a fɔ a kɛfɛrɛ dɔw b'a bolo ni walawalalikɛla la bi somɔgɔ caman bɛ sɔrɔ a la an hakili la o de bɛ transition in maa caman da delen don kabini a sigira n'a kumana bi caman bɛ bɔ i yɛrɛ la voilà o tɛ Tari Kulubali e b'a ko ye cogo di Brama a kɔni an bɛ ka a kuma fɔ kabiri o donna a bɛ taga ka plan d'action a bɛ taga a fɛsɛfɛsɛ o don c'est vrai mɔgɔ caman sigilen n'o k'a makɔnɔ an bɛɛ lajɛlen sigilen n'o k'a kɔnɔ a bɛ na fɛn min fɔ ani CNT mɔgɔw Brama vraiment an bɛ k'a suit kosɛbɛ de très près parce que a bɛ na min fɔ ni min tɛ tɛmɛ Brama a tɛ tɛmɛ dɛ an ka n'a la tɛmɛ ten ko parce que ko an bɛ fɛ transition ka kɛ a ka ban daga ka bɔ an da la daga ko tɛ dɛ wagati dɔ de fana don fɛn min kan ka kɛ ka ɲɛ donc an bɛ min ɲini u k'a fɔ ni min bɛ ɲɛ vraiment u k'a ɲininka o la u bɛ na question minnu poser a kunna point kelen kelen min sanfɛ a ka se ka kuma jɔlen fɔ an ye an bɛ fɛn min faamuya n'Ala sɔnna a ma n'an y'a lamɛn ni min bɔra a la an bɛ segin k'a fɔ nin kɛnɛ kelen sanfɛ. Makura Kone kuma filɛ nin ye. Maso kelen de don plan d'action min ni a bɛna t'o fɛsɛfɛsɛ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ in bi mas
u k'a lajɛ parce que a fɔra ko transition ko fɛn kana fara kan donc n'a y'a sɔrɔ temps min b'a bolo n'a bɛ se ka baara ko fɛn kana fara kan ko fɛn kana fara kan o de tɛ fan bɛɛ yan mais dɔw ko ni an bɛ fɛ n'an y'a ye jamana bɛ mɔgɔ minnu bɛ an kunna sisan ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna n'u bɛ ka taa ni sira min ka ɲi ko k'u to u ka baara kɛ ka taa ko dɔ ka fara transition kan mais o ye dɔw ka kuma mais parti politique fanba kɔni olu ka hakilina to ye an bɛ tila ka se voilà an ka taa Cheikh i b'a ko ye cogo di Mas plan d'action muni a kofɔlen don a mɛnna i y'a fɔ Tarini Makɔrɔ fɛ Jaginɛ y'a fɔ cogo min na bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ donc fɛnba de don c'est comme orientation tournant ba de don c'est comme nin gouvernement in ka waleya la c'est comme u ye fɛn caman fɔ c'est comme u bɛna minnu boloda donc nin plan d'action ye ne kɔni bɛ mun ɲini a kana kɛ gouvernement tɛmɛlen n'o ye Mukutari Wade ka gouvernement ye a kana kɛ o plan d'action ɲɔgɔn ye ka fɛn fɔ mun tɛ se ka kɛ yɛrɛ politique mɔdɔw ko c'était trop ambitieux voilà trop ambitieux c'est comme a kana ko ye c'est comme a ka fɛn kɛ c'est comme mun bɛ se ka kɛ dans le temps donc et puis fɛn ɲɛnama don fana parce que ni mun bɛ se ka kɛ o bɛ dɔn a kɛcogo fɛ c'est comme su min bɛ diya o bɛ dɔn kabini wula fɛ donc a ka fɛn kɛ mun bɛ faamu a kana gouvernement tɛmɛlen in t'a la degi tuguni c'est comme u ka fɛn bɛɛ kɛ walasa k'o éviter voilà o faamuna jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement patriotique pour le développement MPD voilà ko u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka lancement min ni a bɛna kɛ sibiri don nin kalo in tile 31 o tɛ siniya nɛgɛ kanɲɛ 15 o mana tɛmɛ ni sanga 30 k'a bɛ kɛ Banangabugu jumelage o kɔnɔla la ko u bɛ nisɔndiya kosɛbɛ maaw nali la ko sabula u bɛ na u ka baaraw olu ninnu don voilà bon n bɛna Jaginɛ bila ka taa ou bien ni Makura bɛ taa jɔn bɛ taa Makura bɛ taa parce que o y'a ka yɔrɔ yan tabarikala an bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni disɛbɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko indépendant u ye kuma talen ko u y'a jira k'a fɔ ko chacun a son tour chez les coiffeurs u m'a fɔ ten nka ne yɛrɛ de ko ten ko bɛɛ n'i ka tuuru don fɛn min ye coiffeur ale fɛ yen Jaginɛ ale kun bannen don ka a bamusi ni ka o di seli ɲɛkɔrɔla la ɲɛ ko bɛɛ k'a da la ko n'i ma laya faga ko o tɛ kɛ n ko tabarikala ko sɔnni tɛ tigɛ bamusi tɛ di kun tɛ gana n ko tabarikala n ko don o don dɔ bɛ faamu ko la bamanan ye a ye an yɛrɛ minnu na olu yɛrɛ bɛ ɲini ka ko dɔ don a la anw ma min don a la n ko tabarikala i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Musa Jawara général Musa Jawara maa caman bɛ ale dɔn i ye Musa Jawara fɔ maa caman hakili bɛ jigin anniversaire mondial la o tɛ Jaginɛ c'est pas ça Keleni tari ye mun fɔ tan don anniversaire mondial o mun ye anniversaire mondial ye mun ye anniversaire mondial dugu wuli anniversaire kɛ non ala chaise ni chaise tɔw olu tɛ kelen ala kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ tɔw ali achète a couleur ala achète hala artiste olu tɛ malien ye des assiettes dorées couleur Fali Ipupa mondial Ipupa a jara de koyi Fali Ipupa avec ses danseuses wari kun bɛ ka on a un orchestre complet Fali Ipupa avec ses danseuses wa dɔw kuma la olu bɛ se dɔn na dɛ awɔ dɔw kun bɛ ka pa bɔ kuma bɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ ne ma dun ta dabɔ o bɛɛ kama i b'a ye k'a fɔ Musa ale min ni jamana yɛrɛ lakana a kun kalifalen don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu tun bɛ kotigiya la Laji Burama a ka fanga fo ka taa se ka kibaruya ka a ɲini k'a di an ka wolomasiri tabaw ma dankari kana kɛ jamana la cogo min na nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ni nin dabali nin bɛɛ kun dilen don Musa Jawara ma ale min kun y'an ka sécurité d'État o ɲɛmaa ye kunnafonidila ni o ye AD indépendant kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ Musa Jawara kunu fɛn min ye an ka kiiri tigilamaw ye k'u ye wele bila a ma wele bilalen kɔ a ma ɲininkali ko ala a ma jɛnya yɛrɛ k'a fɔ ko Birama Ture a tununi ko Musa a bɛ mun de kalama a la ɲininkali a ma jɛnya hali dɔɔni i b'a ye k'a fɔ ko u taara ni kuma ye fɛn min kɔni bɛ yen ni o jɛra bɛɛ lajɛlen kan
ka kɛ ni kunnafonidila ale ka kuma ye o ye Birama Ture an bɛ k'a fɔ ko a tununa ko tununi kan ka min fara ka sa ko de ye ko Birama ka a tanyana yɛrɛ de koyi o de bɛ fara kuma kan Birama tanyana yɛrɛ de ko a tanyana min o tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye an ka SE n'o ye service de renseignement ye ko o jabala yɛrɛ de la ko Birama ko a bɔnɛra a ni na ye ni o ɲɛma ni o ye Musa Jawara ye a ma kɛ cogo cogo sa ko nin ko a tɛ se ka kɛ ale kɔ o kama Musa Jawara u ye fɛn dama dɔ fɔ k'a fɔ ko a sen b'o la complicité de séquestration d'enlèvement et de torture chaque ne e ne ka kojugu dɔ kɛ sisan i ye ɲɛ ka a kɛ e ma taa fɔ fanga ye chaque ni ne minɛra yɔrɔ min na ni bɔ kɛra kalama k'a fɔ e tun b'a kalama e ma taa ne dénoncer tu es mon complice o tɛ Sékou Touré ko ten ko le silence devant un crime a ses responsabilités à ces crimes commis i kalanna fila bɛ kalan koyi Sékou Touré ko ten kalanna Cheikh Sidibe n'i ye ko ta k'a lajɛ ko complicité de séquestration d'enlèvement et de torture o de taara ni ka a da fɛn min ye Musa Jawara kun Musa Jawara ale min ni a tɔgɔ a fɔlen bɛ nin ko in na i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ n bɛ n'o ye Kacho jamana ɲɛmakɔrɔ ale denkɛ Karim Keita nin bɛ ko a ma ko Kacho le fils de l'ancien président de la République Maska Bébé Doc suspecté d'être l'instigateur de la disparition de notre confrère. L'enfant du pays. L'enfant terrible du pays. Ouais, l'enfant terrible. Bébé Doc. Il est terrible. Ni ye indépendant ale ka kuma ye a kuma kelen na nafoloddisiyɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le Sphinx ale kumara ale ka kuma yɛrɛ o ka di fo ka taa fɔ a to ten sabula ale ye kunnafoni di sɛbɛn o caman ka gafew ko olu ta olu minnu kumara a ko kan n'i ye ko ta k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maa min ma daraka dun il faut manger parce que a kuma ka dun dɔɔnin dɛ n'a ka di a bɛ sɔn ka mɔgɔ fa a kuma a ka dun dɔɔnin fo ka taa fɔ a to ten a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a ye ɲininkali a ye kuma fɔlɔ min fɔ a ko quand l'ombre de Karim Keita plane sur l'assassinat du journaliste Birama Touré de graves présomptions convergent vers le fils du président Ibeka a ko kunnafoniddisiyɔn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Afrique Soir o ka kuma ko o ye a yira k'a fɔ ko Birama a bɛ tunu don min na Birama Touré k'a bɛ tunu don min na k'i b'a ye k'a fɔ ko o don k'a daminɛ o don na ka na se fo bi ma ko caman ko o kɛra a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko maa min kɔni bɛ yen ni boloden kɔni n'a bɛ sin o la bi k'a fɔ ko o sen bɛ nin ko la k'a fɔ ko ni siga yɛrɛ t'a la k'a fɔ ko o don ko o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale denkɛ ye n'o ye Kacho Karim Keita a ko n'i ye ko lajɛ halisa i bɛ maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ n'o ye colonel Sekumar Ndiaye ko ale ka kɛ ni kibaruya dɔw ye sabula ale tun ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko u y'ale tɔgɔ fɔ nin ko la ko nka ko nin bɛ fɔ waati min na ko y'a sɔrɔ ale tɛ Mali la ko y'a sɔrɔ a bɛ Faransi jamana o kɔnɔla la ale bɛ a ka formation a bɛ kalan na fɛn min ye kunnafonidila ye Sphinx kɔnɔ a ko o kuma ko o ye tiɲɛ ye tiɲɛ don ko nka Birama bɛ tunu don min na ko o don ko colonel Ndiaye k'a tun bɛ Bamakɔ ko sabula k'a tun ye permission sɔrɔ ka bɔ Faransi ko ka na waati y'a sɔrɔ kalan na nka Birama bɛ tunu don min na ko y'a sɔrɔ permission ko o bɛ a bolo ka na Bamakɔ a nalen kɔ Bamakɔ i b'a ye k'a fɔ ko Birama ko u kɛlen kɔ ni ka a minɛ wulada fɛ ko u y'u sɛnsɛn n'a ye ka taa fa min na sa k'o de ye sécurité d'État o kɔnɔla ye maa saba tɔgɔ fɔ n bɛ k'olu de kɛra sababu ye ni ka a minɛ ka taa n'a ye sécurité d'État kɔnɔ l'adjudant chef de gendarmerie Boubacar Koné ni bɛ ko a ma ko Abacha k'ale sen b'a la Birama k'a minɛlen kɔ waati min na o yɔrɔnin bɛɛ ko u taara yira maa dɔ la maa min o ye lieutenant colonel ye o tɔgɔ Omani Kamara Omani Kamara a taara yira ale la o bɔlen kɔ u taara yira colonel Sekumar Ndiaye la a kɛ ni kunnafonidila ale ka kuma ye a fɔra ko après un interrogatoire musclé
musclé tili b'o la musclé musclé mun ye fanga yani bɛ se k'i musclera ɲininkali jagoyalama musclera musclera kɔni o bɛ se ko la o b'a sɔrɔ a tɛmɛna dan kan furuguya de fana b'e la n'o tɛ anw kɔni bɛ se ka musclera bien vrai que les régimes bɛ ka respecté musclera dɛ san jumɛn ni guloki bɔra Gana fɛ y'an ka régime a régime in ka di parce que régime duman i fɛnɛ t'o faamu n'a fɔra ko régime ka di sɔgɔma 2 pommes tilegan fɛ 2 papaye masi ta tɛ kelen ye sufɛ 2 bananes voilà mais un régime c'est un régime fruitier non j'ai rien non Lipton thé dɔrɔn masi o régime ma dafa dɛ kana jɔ o mana n sigilen don wa i tɛ se yɛrɛ la régime fruitier se bɛ yɛrɛ kun ne b'a dɔn ayi o kɔni a y'a minɛ a b'a kɔnɔ t-shirt in yobalen no bi c'est un régime fruitier t-shirt in yobalen ayi t-shirt in yobalen tɛ dɛ a yobalen tɛ wa c'est un régime fruitier mais Mas, le problème c'est que a dafari a dafara parce que kɔgɔ b'a jɛ o ayi ça c'est pas équilibré ko bɔ la c'est équilibré Mas ba fɛn bɛɛ dun équilibré n ye fɛn bɛɛ di Mas ma wagati o wagati a b'a bɛɛ dun yanni Mas kuna a dun ye nɔ kunu a ka saga nana j'ai touché tu pas ti sangala fo k'a don manani kɔnɔ ka taa emporter voilà c'est pour les enfants ayi jumɛn k'i ko k'a ka di tigɛdɛgɛna la k'a ka di tigɛdɛgɛna la Magi Babo bɛna ni ka maaya kɛ a fɔra ko interrogatoire musclé ka kɛ ni kunnafonidila ale ka kuma ye ko après un interrogatoire musclé Birama Touré a été soumis à des tortures atroces exécutées par l'équipe de l'adjudant-chef Boubacar Koné alias Abacha sous les ordres des deux officiers supérieurs Ndiaye et Kamara. Birama u kɛlen kɔ ka ɲininkali ko o busamisɛnnin gwa la u ye a minɛ ni ka a tɔɔrɔ kosɛbɛ tɔɔrɔ min ni a bɛ maa degun tɔɔrɔ bɛ se ka kɛ cili ye tɔɔrɔ a bɛ se ka kɛ ko caman ye a tɔɔrɔlen kɔ waati min na fɛn min ye tɔɔrɔ ye ko o ma kun a golo la o kɛra sababu ye Birama a ye diɲɛ to a ni o binna o kɛra ka maa mun jɔlen to ka kɛ ni kunnafonidila ka fɔ ye Boubacar Koné n'u k'a ma ko Abacha ale ni officier supérieur fila ye n'o ye Ndiaye ani Kamara ye k'a kɛra ko olu jɔlen to kunnafonidila a taara ɲɛfɛ a ko le fils du président a rendu visite aux journalistes détenus à la sécurité d'État Kacho jamana ɲɛmaa denkɛ kumana min na Birama a bɛ balola a minɛlen don k'a ye taako fila kɛ ka taa Birama lajɛ k'a to ese maaw olu bolo lajaba bɛɛ lajɛlen o bɛ ka da a kan o waati la i b'a ye k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni ale yɛrɛ minɛra kunun ni o ye général de division Musa Jawara ale ko don ale fana taara Birama ka taa visite ka taa o kɛ siɲɛ caman o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a tun b'a kalama k'a fɔ ko Birama ko a kun minɛlen don ale yɛrɛ ka yɔrɔ la la mort du journaliste Birama Touré a été constatée un vendredi matin Burama a ka saya ko o nana dɔn juma dɔ sɔgɔmada fɛ o dɔnnen kɔ waati min na maa dɔw sugantira an k'a fɔ tubabukan na ni k'a fɔ bamanankan na o bɛ an jɛya kosɛbɛ nin kuma in na le corps a été confié à l'équipe de tortionnaires sous le commandement de l'adjudant-chef Boubacar Koné dit Abacha pour inhumation devant le directeur de la SE et le colonel Oumani Kamara. Le corps a été enveloppé dans une natte pour attendre la nuit du samedi soir vers 2h pour enterrement. Ni bɛ bɛɛ ka daraka bɔ bi. Ko
a donna Birama Touré a ka saya nana dɔn o kɛra juma sɔgɔmada fɛ o dɔnnen kɔ juma sɔgɔmada fɛ ni maa saba n'o ye adjudant chef Boubacar Koné n'u ko a ma ko Abacha ka taa se fɛn min ye colonel Oumani Kamara ma fo ka taa se colonel Ndiaye ma olu y'a dɔn waati min na k'olu kɔni ye a fure ko o di maaw ma maa minnu ni olu bɛ baara la u bolo k'a fɔ k'u ka a kɛcogo bɛɛ la ni ka a jɛnajɛ ko o kɛ ka bɛn ni sibiri ye nɛgɛ kaɲɛ 2 o waati dugulafɛ nɛgɛ o kaɲɛ 2 o waati 2 heures du matin o kelen kɔ i b'a ye selon les rapports de l'opération seuls les 3 éléments de l'équipe de l'adjudant chef Koné et Abacha savent le lieu où le corps a été enterré. Abacha n'ale adjudant chef ye ko ale ni a ka maaw olu dɔrɔn de bɛ yɔrɔ dɔn yɔrɔ min ni su a donna yen Abacha ko ale b'a a yɔrɔ dɔn nin baara bɛɛ lajɛlen bannen une récompense de 70 millions de francs CFA offerte par Karim Keita au tortionnaire du journaliste Birama Touré. Si les chefs nous écoutent, tortionnaire a to kɔrɔ fɔ an ye bamanankan jela Aklobana. Après la mort du journaliste, en guise de récompense, journaliste Salenko Watimina, voilà ça comme Mauladia ou Beseko ou Dade, Ninkmai Akake Jakmaboy Ninga Adolento, le fils du président a offert 70 millions à répartir entre les 5 auteurs de l'assassinat de Birama Touré. 40 millions pour les officiers Chekmar Ndiaye et Oumani. 30 millions pour les officiers de l'équipe de l'adjudant chef Koné, dit Abacha. En plus de 5, en plus, les 5 meurtriers ont chacun eu un logement social. Atijebou Kelengelendiru Ouma. Million binani, au dira colonel Ndiaye ni Oumani Mako, Uluko Okla. Un million bisaba, au dira Mars Saban Toima, ko Ulufeneka Okla. Million bisaba ni Okla, Mars Sabatia, million. Tantan. Odo. Voilà ça, vous savez que Mango Alisa, on fait mieux logement social. So, Atedebou to Antafa Matea, Atedebou au Kelengele, au Dira, au Lubema. Le colonel Oumani Kamara a été bombardé, attaché de défense du Mali en France. Oumani Kamara, Alisaka, allez Ladia, au fait mieux, ouye, allez que attaché de défensier, Franchi, Anga Lasgide Mimbe, au Kreferala. Les 3 sous-officiers ont été envoyés sur le même décret de nomination aux différents ports d'Abidjan et de Lomé. Abidjan port, et Lomé port là. Le chef de l'équipe, Boubacar Koné dit Abacha se trouve en Côte d'Ivoire. Allez bien, Côte d'Ivoire B. En plus de 40 millions qu'il a partagé avec le lieutenant colonel Oumani Kamara, le colonel Ndiaye a reçu un véhicule pick-up double cabine flambant neuf du fils du président. Devenu de plus en plus gourmand et encombrant auprès de Karim Keita, le colonel Chekmar Ndiaye, entre parenthèses, alcoolique chronique. A été finalement chassé de la sécurité d'État par le directeur de la SE qui ne supportait plus ces demandes insistantes d'aide financière. Ni awrobla lanji note akuma kaja foka tafo atoti nga Ahmed Dani Roina ni Roni Mbambo nga komi akobe kiri kaboloka amampa kuna odo. Tu veux parler yangne? No brama bon me klene yamaria note ngampa kuma kuna ni ngoni moyin kirige mo man kirige alaben kirige moi il se kodo la vie toto quoi parce que ni kuma ere makura faut pas pleurer de kashi koy non ebe mo la kashi ebe mala kashinga parce que ni miri mo sumo ka mo kata mo ere buna wadi ko jugu daya kebali yo kata atigila mo shudon ta iba ko sumo tala brama jiga bula bulsira fe mo ni nobenna brama ko ka tuila feno be mali kono anga fo atangi ni duga mo shuga ambe kuna fondile wallahi ay kuna fondile re mu brama zro ni go ka mi zro aywa ibe ala tan sino 20 ans mega jamane ngono wallahi mais tiere ni mo noben kola brama kiriga ka barake mo kulo kana laje
masakɛ kelen kelen tɛ diɲɛ ban kɔ fo mɔgɔw k'o de dɔn min nana fanga la ko i fɔra dɔ ko dɔ f'i kɔ Janginɛ kana miiri k'i tile bɛ diɲɛ ban dɛ Janginɛ vraiment Karim a tɛ sunɔgɔ sɔrɔ a tɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔ a kelen k'a dɔn ko ale citelen don affaire min ni essayer directeur welela ko o minɛ ni ne Mali kiri min minɛ Allahu akbar ne Mali kiri min minɛ Janginɛ Mali kiri yɛrɛ de b'i minɛ ni nɔ t'a la a fɔra banna mais ni mun nɔ b'a la vraiment a ka ca tiɲɛna Mali kɔnɔ maa dɔw mɔgɔw bɛ faga cogo dɔ la i b'a ko sɛ Janginɛ min fana bɛ nin ko dafa i b'a dɔn wa min b'a ko dafa Dramé min ni ale bɛ ka nin bɛɛ sɛbɛn ale bɛ nin bɛɛ dɔn munna yɛrɛ tina mais yɛrɛ ka na ale de bɛ nin bɛɛ dɔn ale de bɛ nin bɛɛ kalama ale yɛrɛ ka na ale yɛrɛ ka na bi justice mago b'ale la k'ale lamɛn kosɛbɛ ale bɛ nin bɛɛ dɔn a kɛra cogo cogo ale bɛ nin bɛɛ dɔn nin détail i b'a dɔn nin détail kuma di a la fɔlɔ wa ni kuma di dɛ kumaw kun fɔra mais a bakurubaw de kun sanfɛlaw de kun fɔra bon détails de filɛ nin ye ka di nin ye dɔɔni dɔɔni yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yan ko k'a b'o bila ka kiiri kɔnɔ a yɛrɛ ko ten k'a b'o bila ka bon déjà nin bɛɛ bɛ ko min na n'a yɛrɛ sera ka na a bɛ ɲɛ ni ne a ka kibaruya dɔw sɔrɔ wagati dɔ la ayi détail yɛrɛ de b'a bolo ni ale fana lamɛnna kiiri fɛ parce que Birama tun bɛ baara k'ale de bolo n'ale fana lamɛnna wagati dɔ kɛra ko fanga sugusuguli kɔfɛ k'a ko nali halisa a ko jamana basigilen tɛ ale ka na wala k'a ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ bon a yɛrɛ de bɛ a nakuma dɔn Janginɛ a kan ka na ni ne y'a nakuma ye a b'a nakuma n'a ye nin waati kɔni jɛ ne tɛ nakumala la walahi nin y'a nakuma ye déjà i bɛ nin bɛɛ kalama i bɛ nin bɛɛ kalama a bɛ kiiri dɛmɛ a ka baara la ji ka boli a boli sira fɛ voilà mɔgɔ nɔ b'a la vraiment bɛɛ ka ɲininka voilà o bɛɛ ka ɲininka Dramé mɔgɔ tɔgɔ fɔ hali ni ma sinon a ye détail min di bi Musata kuma fɔ fɔlɔ o ma fɔ dɛ k'a fɔ ko Musa tun b'a kalama ko taara a lajɛ ko Musa yɛrɛ taara a lajɛ et puis Karim yɛrɛ taara a lajɛ siɲɛ fila k'a fɔ fɛnɛ ko a su taara don yɔrɔ min na ko a taara o yɔrɔ la c'est des détails ka tila ka heure fɔ 2h du matin 2h du matin i bɛ taa mɔgɔ somɔgɔ i b'o ko mɔgɔ suguya ma dɔn ka t'o bila dingɛ kɔnɔ ten yan ko Bamakɔ tigilakaw den de don hadamaden ni ka gɛlɛn dɛ bon ni hadamaden ni komi a bɛ kiiri ka bolo kan an tɛ an janfa a kuma kɔnɔ an b'a a danni yɔrɔ la fɛn bɛɛ kan ka ɲininka o bɛɛ ka ɲininka kunnafolidila kɔni ye a fɔ ka da yan kuma caman b'a kɔnɔ kuma caman b'a kɔnɔ nka nin ye a la kumabaw ye an bɛ se ka min ta n'o tɛ n'i ye a bɛɛ kalan a détails b'a la détails minnu bɛ yen ni a bɛ maa hakili a b'a wasi et puis a b'a adamaden ka nin gɛlɛya ala bɛ yen kuma ka ca ala b'a ta la dɛ kuma ka ca ala bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la kuma ka ca y'an ka taa nafolo di sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'a ma le point u ye kuma ta u kumara le point y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni kɛra seliba don ko film don comme dans un film hollywoodien Hollywood o tɛ États-Unis yan Nollywood o tɛ Nigeria Bollywood o tɛ Janginɛ ninnu ta yan Indo Janginɛ o t'aw ta yan ayi e ma ko Indo film ka di ne o j'imagine e ma fɔ yan i y'a fɔ e ma fɔ n y'o fɔ n y'a fɔ sur le chef Nollywood ka da yɛrɛ o ye Nollywood de lajɛ kosɛbɛ i bɛ ka nale o ayi bon c'est un constat i taara yen komi i ye policier bala bɛ tila constat ko constat kɛ Janginɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko l'anonymat ko décès de l'agresseur d'Assimi Goïta l'anonyme mort dans l'anonymat a tubabukan bɛɛ filɛ l'anonyme mort dans l'anonymat ale ko ten a y'a jira k'a fɔ ko maa min ni sigi kun kelen don ni ka a kɔnɔ sabula a minɛra ni ka taa ni a ye sabula an ka jamana ɲɛma a ye muru da o kan na k'a fɔ ko a na o kan tigɛ jango an bɛ selidon na laya ko o tun bɛ sen na
i b'a ye k'a fɔ maa min tun bɛ na nin kɛ ale minɛra ni ka taa n'a ye bɛrɛ la a minɛlen kɔ ni ka taa n'a ye bɛrɛ la maa caman kɔni i sigi ka kiiri ko o jaabi ni ka o kɔnɔ dimanche don ɔ fɛn min ye an ka jabarani soba la ko laseli a nana kɛ k'a fɔ ko maa in ko a bɔnɛra a nin na ɔ ko a sara a fɔra nin fɔ cogo in na a sara cogo di ɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw ye ko olu de bɛ se ka lara wulili kɛ ni ka o jaabi ko o di yala badɛbɛcili min dara a ka misiri ani mɔbili ni ɲɔgɔn cɛ ko o de kɛra a sata ye wa ɲininkali tɔ min a bɛ yen ɔ dɔw fana tun y'a jira k'a fɔ ko a na kɛ ni an ka maa minnu y'a minɛ ka taa n'a ye ko olu fana ye badɛbɛ gosili ko o da kan walasa a bɛ se ka kuma ko a na kɛ ni o de fana kɛra a sata ye ɲininkali tɔ min o fana gulonna o yɔrɔ la dɔw fana ko an damama ko o de ka wele ko o sera a ma ɔ a ma kɛ cogo cogo sa bi tɛ juma ye bi juma yɛrɛ de fɛn min ye autopsie n'o ye ka a su larawuli k'a dɔn a sara cogo min na k'o da maaw tulo kan o jaabi o kan ka bɔ bi n'o jaabiw bɔra sa fɛn min ye kiiri tigilamaw ye olu bɛ sɔrɔ ka baara ko o tɔ kɛ n'o y'a sɔrɔ enquête o tɔ bɛ to sen na walima n'a bɛ datugu o bɛ kiiri bolo nka ɲininkali tɔ min a gulonnen o de tora ko maa min ni a tɔgɔ fɔtɔ filɛ nin ye ko tɔgɔ ma dɔn jamu ma dɔn o bɛ fɔ sabula kunnafonidila dɔw kɔni de ye tɔgɔ ni jamu k'o fɔ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɔnɔla la ko nka ko fɛn min ye an ka faso ɲɛmaaw ye ko ne olu ye min fɔ baara a bɛ kɛ ni o de ye siga t'a la k'an bɛ don min na ko bi olu kɔni ma tɔgɔ fɔ u ma jamu fɔ ko fɛn min ye bɔyɔrɔ yɛrɛ ye ko o ma fɔ ko a ko kɔni a kɛra maa caman kɔnɔ k'a kɛ i b'a fɔ ko filimu filimu i mana a kɛ cogo o cogo yɔrɔnin dɔ bɛ bɔ a la o b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ k'a fɔ ko fɛn dilannen don fɛn sogololen don ko yala ko o bɛna ye nin kɔnɔ wa ɲininkali tɔ min a gulonni o tora yen kunnafonidisɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma le sphinx ale fana taara nin sira kelen fɛ sabula sphinx ale ye a jira k'a fɔ ko nin don kofɔlen kama maa dɔ bɛ yen ko ale kɔni ye cɛ natɔ ye ni muru ye ni ka takili k'o da ɲɛ ko takili dɔn takili mun bɛ kɛ balontan na merci an ka match don polisikɛ min da janginɛ ɲɛ o ɲɔgɔn don 13e polisi wa 13e polisi an fitinin an tun b'a fɔ ma ko takili danuwa n'ale dar'i ɲɛ ballon kɔni bɛ tɛmɛ mais e tɛ tɛmɛ o ye baraji ye a ka jugu ni baraji ye kogo yɛrɛ de don cɛ y'o da janginɛ ɲɛ ani u ka match don i hakili b'a la Sɛki awɔ n hakili b'a la fo janginɛ fo a jouera dernière minute la ka kɛ ni kibarodila ale ka fɔ ye Sphinx kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye kow ta k'a lajɛ ko cɛ natɔ ni muru ye ko dɔ takili da a ɲɛ takili dalen a ɲɛ ko de kɛra sababu ye ko a ka talon dɔɔni ko o ye dɔ bɔ a natɔ o fanga la maa min ye takili da dɛ ko o fana minɛra ni ka taa ni o ye ko yala ko o ye takili da mun na ko tun b'a kalama ko muru b'a bolo wa a ma kɛ cogo cogo sa ko u ye o fana ɲininka ɲininkali kelen kɔ u ye o bila ko k'a fɔ a ye k'a ka a ka kɛ a ka to jamana in kɔnɔ a kana bɔ ko kuma bɛɛ lajɛlen na k'u mago o bɛ se ka jɔ a la n'a welela k'a ka jaabili kɛ i y'an ka taa sugu la dɛ takilida ye kiiri kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ bila i da ni ala ye dimanche su jira an na professeur Clément Danbele Janginɛ ka cɛ ale de b'an bolokɔrɔ dimanche su Clément awɔ a ko k'a ni maa tɛ kuma dɛ k'a kelen a kelen a kelen pe il est Clément maintenant la carte Clément est vendable ouais la carte Clément est vendable lutte contre la corruption ouais carte Clément est vendable Amita n'an taara i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ jɛrɛ dɔ kɛra jɛrɛ min ni parti politique caman tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra a parti politique la i bɛ Codem sɔrɔ yen Useni Amion Gino Polo ale ka parti ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Asma CFP o ɲɛma o tɛ le tigre ye wa Sumailu Bube Mayiga a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Adema Cɛmɔgɔ a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Bouakari Tereta RPM a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Yunus Ahmed Diko Yɛlɛma Musa Mara nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ kuncɛtɔ fɛn min ye déclaration ye o dira jɔn ma a dira Yɛlɛma a ɲɛma ma Musa Mara ko a ka a kalan
aga kala o fɛn min bɛ n'o bɛ jɔ ma hakili fɛ kalan in na o de ye fɛn fila ye transition k'u b'a dɛmɛ ko nka k'u bɛ tila ka kangari da waati min fɔra ko fɛn kana fara a kan k'u ka détail di détail min ni o b'a yira k'a fɔ ko kalata a bɛ kɛ o kɔnɔla la a fɔra nin fɔcogo in na an ye ɲininkali kɛ an ye maaw ɲininka walima jangene aw pere ka ta di fɔlɔ an ka maaw lamɛn ka bɔ Buguni bon ne bɛ n ka hakilina fitinin fɔ ko in na parti politikiw farala ɲɔgɔn kan u bɛ transition dɛmɛ pour que a ka bɔ gɛlɛya la u tilala k'a fɔ ko élection a kana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a ka to dɔ min fɔra transition ka ban o ma ne kɔni bɛ ɲininkali min kɛ o yɔrɔ la mais est-ce que fɛn min bɛ Mali kɔnɔ est-ce que olu b'a kalama wa Mali bi raison si tɛ n'a minɛnen tɛ o raison ka dɔgɔ Mali kɔnɔ dɛ en tout cas k'a daminɛ kɔni Segu fo Dana yɔrɔ bɛɛ minɛnen don ne bɛ min fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɔ bolo la fɔlɔ ni Mali bɔra bolo la waati min élection ko kuma bɛ fɔ n'a sɔrɔ kɔni vote ye Maliden bɛɛ ka hakɛ n'o kɔni kuma ye tiɲɛ ye n'o ye vote kɛ sisan o kɔrɔ o ye dɔw ka hakɛ bi sabu ni ye Mali sigi 100 bi 70 ɲɔgɔn si t'an bolo. Ne tɔgɔ Abubakar Dunbiya sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲakuma o ye kumaba damadɔni fɔ kuma nin kɔnɔna na mais kuma fila de bɛ yen min donna adamadenw hakili fɛ o ko fɔlɔ ko o bɛna jɛ ka transition mɔgɔw dɛmɛ ka tila tuguni o ko tuguni ko tile kelen man ka fara transition waati fɛnɛ kan ko ka chronogramme fɛnɛ bɔ a kan ka kɛ cogoya min fɛnɛ la depuis nin yɔrɔ la an bɛɛ kelen-kelenna kan ka question de poser a yɛrɛ kun fɔlɔ et puis a man ka bali mɔgɔ la a fɔlɔ ye mun ye mun de y'a to parti politique ninnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati kɔnɔna na o ye question fɔlɔ ye filanan fɛnɛ ye mun ye mun de y'a to u ka kumakan na o ko k'olu bɛna transition fɛnɛ dɛmɛ transition daminɛ waati jumɛn de a mɛnna dɔɔni an ye kalo joli k'a la a mɛnna mais depuis o waati kɔnɔna na pourquoi ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o bolo di ɲɔgɔn ma ka transition dɛmɛ si réellement n'a sɔrɔ maliyɛn denw n'a sɔrɔ o hakili la k'olu ta ye jamana ko ye si réellement n'a sɔrɔ jamana ko de don intérêt ko tɛ o waati mun na o ma se ka transition dɛmɛ o waati kɔnɔna na depuis bandaw bɛ yen fɔlɔ o ma se ka kɛ mais pourquoi maintenant kana fɔ tuguni ko olu bɛna transition dɛmɛ parce que kumakan dɔ de bɔra ɲɔgɔn c'est très important mɔgɔ caman bɛ ka yɔrɔ ignorer an ka karamɔgɔkɛ y'a jira k'a ka d'ale ye ko dɔ ka fara transition waati kan mais ale o yirali min kɛ an bɛɛ b'a dɔn ale bɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ bi maa caman a lamɛnnen don maa caman fɛnɛ b'a kɔ a ka sababuya la n'a ye kuma min fɔ mɔgɔ caman bɛ tugu o kuma fɛnɛ kɔ mais maintenant ninnu fɛnɛ bɛ wuli k'o jɔ baraji la walasa yanni kuma nin kana effet kɛ a kana to mɔgɔw hakili la bon o politiciens bɛ yen o tɛ se ka na anw ma direct k'a fɔ ko dɔ tɛ fara transition kan fo ka na ni argument wɛrɛ di o kana ni fɛn wɛrɛ di fɛn min bɛ se ka don adamadenw kunkolo la o ye mun ye fɔlɔ o b'a kuma fɔ an bɛna transition dɛmɛ transition tɛ taa waati joli ko o dɛmɛli jumɛn bɛna kɛ o bɛna mun dɛmɛ de kɛ transition yɛrɛ tɛ taa waati jumɛn de k'o bɛna dɛmɛli fɛnɛ kɛ bon o b'o kuma de fɔ ni i ma faamuya k'a kuma na i b'a fɔ ko non ko ninnu ta ye jamana ko ye o bɛ taa tuguni kuma nin kɔfɛ tuguni o bɛ taa tuguni k'a fɔ ko tile kelen tɛ fara transition kan sinon an bɛɛ b'a kalama jamana bɛ yɔrɔ min na bi maa si tɛ se k'a fɔ bi ko élection ɲɛnama bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ an bɛ waati min kɔnɔ bi a tɛ se ka kɛ. Allo Mas, ne tɔgɔ Musa Kulubali ka bɔ Kalabankura. A ye parti politique minnu farala ɲɔgɔn kan olu kan ka fara ɲɔgɔn kan parce que fanga tun b'olu bolo no fanga bɔl'i bolo o ye diyagoya ye a k'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan n'olu sera ka fara ɲɔgɔn kan olu ka kɛta ye olu ka fɔta ye o kan ka kɛ o parce que fanga filɛ nin fanga tɛ tulonkɛ fɛn o n'u y'a dɔn o tɛ fanga sɔrɔ cogo wɛrɛ t'u bolo fo ka fara ɲɔgɔn kan wa olu kan ka fara ɲɔgɔn kan olu kan ka fara ɲɔgɔn kan fanga bɛ sɔrɔ ni fɛɛrɛ min ye o bɛna bɔ n'o fɛɛrɛ ye ka fanga ɲini o ye diyagoya o kan k'o kɛ mɔgɔ tɛ jigin olu la o la. Ne tɔgɔ ko Amidu parti politique farala ɲɔgɔn kan k'a daminɛ Asma b'a la yɛlɛma b'a la Adema b'a la parti wɛrɛw b'a la k'u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa élection dɛmɛ mais k'u t'a fɛ élection date ka repousser ka taa ɲɛfɛ bon ne kɔni ka hakilina la sisan nin bɛ hakilina min di ne ma sisan parti politique ka fara ɲɔgɔn kan ko u bɛ taa élection soutenir mais ko élection délai o kana tɛmɛ hali mɔgɔ min tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko filen tɛ yen nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ se k'an tugu di sinon an b'a dɔn k'a fɔ ko élection kalo tɔ ye mun ye sisan élection organisée a kɔnɔ bon c'est vraiment quelque chose qui va être vraiment difficile a ma nɔgɔn hali dɔɔni parce que normalement liste électorale kan ka fichier électoral ale kan ka réviser bon an bɛ yɔrɔ min sisan n t'a dɔn n'a sɔrɔ o kɛra n kɔni ma dɔn ma kɛ n'a fɔra ko Mali cour kɛra ka
fichier lajɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka bɔ a la ani minnu bɛ olu kan ka don a la donc olu si dilan ka ɲɛ an bɛ niveau min na sisan waati surunyana ani élection tɔ ne ma ani a tɔgɔ di transition banni cɛ tɔ ne ma labɛn tɛmɛ kalo 7 kalo 6 ɲɔgɔn kan bon c'est pas possible k'a fɔ ninnu ka se ka o ko bɛɛ sigi sen kan ka élection organiser surtout an b'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔ insécurité bɛɛ presque n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ insécurité bɛ Mali an bɛ se ka bɛ fan bɛɛ hali Bamakɔ a bɛ yan nɔ bon territoire min bɛ yen nɔ ni an yɛrɛ ka n'o b'an yɛrɛ ka mara kɔnɔ o tɛ tɛmɛ an bɛ se k'a fɔ 25% kan donc a tɔ bɛɛ bɛ Bamaciw bolo donc o ka kɔnɔ élection bɛna se ka organiser cogo di c'est pas possible mais ninnu parti politique mɔgɔ ninnu farala ɲɔgɔn kan farakun wɛrɛ t'u la ɲɔgɔn kan parce que olu kɔni ta tɛ jamana ko ye bilen dɛ élection ye kɛ dɔrɔn fanga ka d'a ma donc olu ɲɛ b'o o dɔrɔn de la a mana kɛ da o da kan donc a ka kɛ dɔrɔn élection ka d'olu ma bon an bɛ yɔrɔ min sisan élection kɛlen jamana kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. Voilà nin ye an ye kumakan minnu sɔrɔ an lamɛnbaaw olu bolokɔrɔ Tari e bɛ jumɛn fɔ ka da nin kan Mas yɔrɔ dɔw bɛ yen a ye yɔrɔ dɔw fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ni wagati min tora ka élection préparer an de la ka kuma in fɔ yan Mas an ko parti politiques u k'a lajɛ Mas ni fɔɲɔgɔnkɔ nana dɔrɔn Mas a bɛɛ bɛ kɛ fu ye a dun bɛɛ kana kɛ fu ye parce que ni parti politique ma bɛn Mas a ka gɛlɛn kojugu déjà que an bɛ transition min na c'est déjà difficile an bɛ crise min kɔnɔ a ma nɔgɔn hali fitini donc n'a fɔra tuguni ko olu fana kana divergence ni fɛnw don a la Mas a bɛ gɛlɛya kojugu. Ok Makura Mas i b'a dɔn jamana in a bɔ man di nɔgɔ la c'est-à-dire an bɛ wagati min kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la c'est-à-dire transition daminɛ ka bandaw to yen an ye jamana taabolo ye cogo min na a tun b'an kun minɛ mais an bɛ wagati min na a bɛ ka taa sira dɔ fɛ min bɛ ka taa mɔgɔw jimi sira fɛ mais pourquoi ka inquiéter ko fɛn kana fara transition kan ne ɲɛna jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ an b'a ɲini ka jamana in bɔ o dingɛ de kɔnɔ. Intérêt tɛ kelen ye. Intérêt tɛ kelen ye dɛ. Cheikh Mas ni pourquoi transition ma daminɛ bi a ma daminɛ kunu a daminɛra a mɛnna biri olu bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko transition ka na tɛmɛ ni délai kan. A na kɛ n'u sɔmina ko dɔ fɛ kɛ. Mais ni yɛrɛ olu la dɔrɔn derrière c'est comme leur ligne c'est comme i bɛ fɛn dɔ de ye quoi n'o ye fanga nɔfɛtɔ ko ye c'est comme jamana ko yɛrɛ tɛ i b'o de ye directement o de la a kuma cayara sinon politique mɔgɔw dama ka fara ɲɔgɔn kan ko fɛn dɔ mɔgɔ si t'o gɛlɛya ye o tɛ gɛlɛya ko ye mais n'i y'a ye transition ye nin temps bɛɛ kɛ olu ma fara ɲɔgɔn kan ko wa transition ka na tɛmɛ nin délai kan foyi fo mɔgɔw ɲɛ b'a la c'est comme kow bɛ ka taga mɔgɔw jimi sira fɛ wagati mun na et puis a kɛra période la fana an y'a fɔ Ɲoro Siribukɛ Buye y'a prononcer transition durée ko kan ko dɔ bɛ se ka fara a kan donc o bɛɛ inquiétude b'u la u tɛ se k'o fɔ ouvertement. An ka kuma di Jaginɛ ma. Mas e kun kan ka nin thème in di fɛn daminɛ la sa. Mun b'i la. Wallahi. Mas Makura dɔ fɔ ne ta la dɔ fɔ o la. Jaginɛ ka minute 2 de b'a bolo a ye kelen di ma. Jaginɛ ka taa n'a ye. A ye dɔ fɔ. Parce que i b'a dɔn jamana bɛ n'i y'a ye hali mɔgɔ bɛ jamana mɔgɔbaw bɛ minnu bɛ ka transition in taabolo la a bɛ ka mɔgɔw kun minɛ c'est-à-dire jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ aw ka taa fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ɲɛ b'a la banba yɛrɛ de ka ca nin fɛn in kɔnɔ ye. Makura politique mɔgɔ b'a ka de ko il est dans son rôle ko. Il est dans son rôle mais avant d'être homme politique là i ye jamanaden de fɔlɔ i bɛ jamana min kɔnɔ jamana yɛrɛ t'e bolo i pressé don ko ka jamana ɲɛmɔgɔya ka élection kɛ yaasa jamana bɛ d'i ma ayisa Mas walayi de n'a ma sabali non Jaginɛ an ka taa. Mas ala ni fara ɲɔgɔn kan ye a bɛ fɔ ko jamana ko tɛ o bɛ fɔ e ye jamana ko tɛ a ma deli ka kɛ jamana ko da kɔnɔ nakɔ de don bɛɛ b'i ka na de defa komi maliden minnu fɛnɛ an ɲɛ b'an ka diɲɛlatigɛ taabolo la olu ka wariw maralen don u jufaw kɔnɔ ye donc ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn a kaɲi an ka kuma de Jaginɛ minute 1 kana don maaw ka heure kɔnɔ Burama Makura ye mun fɔ a ka gɛlɛn mais
n'i ye kuma yɛrɛ ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ ka kuma yɛrɛkun ɲini don nafa ɲini don u yɛrɛ ka nɛɛma nɔfɛtɔko ɲini don ani u yɛrɛ bɛ jamana bɛ taala bolo min na bi tiɲɛ na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ba tigiri b'a la dɛ ayi jamana tigiri b'a la dɛ ne lamɛn sa a fɔra ye dɔ y'a f'i ye ko tigiri ko tɛ Mali jɔ sa mara b'a la jumɛn Musa Mara an ka taa dɛ an cɛ tɔgɔ ni jamu Amadu do Jalakɔrɔji kuma b'i bolo Amadu ko ne fa ko politique ta la yɔrɔ dɔ la an bɛ jugu u la amɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ jugu la mais yɔrɔ dɔ la maliyɛnw kana jugu la dɛ parce que ninnu k'a fɔ ko fɛn ti fara durée kan u to o yɛrɛ nɔfɛ quoi le fait que Buya y'a fɔ ko dɔ ka fara kan olu bɛ fɛ ka kɔkari de kɛ mɔgɔw la parce que u b'a dɔn tigitigi dɔ bɛ fara kan mais n'a ma ɲɛ dɔ bɛ fara kan pour que olu ka don donc fɛrɛ don quoi o fɛrɛ de don o ye analyse kelen ye mais a filanan ye jumɛn ye jɔn de fɔlɔ ko transition tɛ tɛmɛ kalo 15 kan an k'o fana lajɛ an k'o fana lajɛ o tɛ ni politique mɔgɔ yani an k'a fɔ ko u bɛ ka Assimi de fɔlɔ y'o fɔ o fana ye tiɲɛ mais pourquoi an b'an pa Assimi kunna sisan ka na ninnu accuser o yɔrɔ la o fana ye tiɲɛ an ka Assimi accuser o yɔrɔ la voilà ale de fɔlɔ parce que ale de bɛ se ka bɔ k'a fɔ an ye ko n kun y'a fɔ koyi nka tiɲɛ yɛrɛ la a ti ɲɛ maliyɛnw aw bɛ hakɛ to aw bɛ dɔ fara mandat kan anw de ta ye jamana ye voilà a bɛ kɛ ten de mais an ka n'u jalako o yɔrɔ la mais olu to nin si nɔfɛ olu bɛ fɛ dɔrɔn ka don gouvernement kɔnɔ la parce que u b'a dɔn dɔ bɛ fara kan tigitigi u b'o de nɔfɛ voilà o de kun don merci allo DJ Mas an cɛ Sangare mankan don ka bɔ Ɲamakɔrɔ n'aw bɛɛ fo parti politique mun ka réunion kɛ o don na o y'u ka baara kɛta ye min ye dɔ fara an ka ko nin ye kalo 18 de tun dira fɔlɔ o taara bandaw ta furu la ka na kalo 9 kɛ sigi taba la ɲɛ ma sɔrɔ foyi la sisan olu yɛrɛ y'u ka fanga ta u bolo la o b'o sigi taba kelen na ye n'i y'a Mali lajɛ Mali yɛrɛ yɔrɔ cɛnni bɛ Mali yɛrɛ bolo depuis bɛ ka taara fɔ bi surasiw ni yɔrɔ jumɛn récupérer k'a di Mali ma dɔ k'o fana fɔ an k'o lamɛn o kɔfɛ Choguel de y'a fɔ tuguni ko kalo 18 de ko foyi tɛ fara a kan président fana y'a fɔ min ye surasi kɛ ye o la parti politique ta bɛ digi anw na mun de la yala parti Sani Umaru Mariko ale ko ni ale ka fanga tɔ danna Faransi ma ale bɛ jɛ fanga kɔ munna maliyɛnw tɛ Umaru Mariko ta wa est ce que a ka di anw yɛrɛ Faransi ka ta wa o fana ye ka candidat ya ayi ne tɛ mɔgɔ si ka kuru la dɛ ok an y'a faamu an b'i fo kosɛbɛ an b'i fo allo an cɛ tɔgɔ ni jamu i Tarawele nba mɔgɔ kɔni bɛ ka ban Assimi masakɛ ko Bo ka sɔrɔ ma a bɛ kare le n'o tɛ Buya min ye kuma fɔ yanni an bɛ ninnu jalaki o an t'olu jalaki a ko filɛ sa o a ko filɛ ne kɔni bɛna min fɔ ni Mati nin ka nɔgɔ koyi ni u ko ko fɛn tɛ fara kan déjà fɔ an ka constitution kɔnɔ ko ni jamana yɔrɔ dɔ minɛna ko élection tɛ se ka kɛ ni u ko ko fɛn tɛ dɔ fara kan ni an bɛ mun kɛ i b'a dɔn wa an bɛ teri du kana ka murufakala d'u ma an bɛ taa jamana libéré fɔlɔ an b'i fo Sidibe bɛnkɛ somɔgɔw baasi foyi t'an na yan Sidibe an b'a k'i fo ka Janginɛ fo ka Makura ni Kare bɛɛ lajɛlen fo bɛnkɛ fulakɛ dɔ ye a nana ni nɔnɔ ye ko nin ye fila bɛɛ lajɛlen jasa ye ko ninnu ka min ko nɔnɔ fila bɛ nɔnɔ de min fila bɛ nɔnɔ min donc dɔ nana n'o ko fulakɛ tɔgɔ ko Sɛki Jalo awɔ k'u ka nɔnɔ min ko fila bɛ nɔnɔ de min awɔ a k'a min a ti Janginɛ ma ko ne ko ale ma ko Kare ko a k'a min a k'a min ko Janginɛ ma a banna an ka cɛkɔrɔba fɔ santé kɔnɔ a tulo b'i la docteur fo Muti n bɛ bɛɛ lajɛlen fo denkɛ n ka kunkurunin dɔ fɔ seli dɔ ko min tun bɛ ka an ka président adressé n t'a dɔn ni ta tun b'a kuma na ko dɔ de ye takili d'a ɲɛ mais Sɛki de don awɔ dɔ ye takili d'a ɲɛ mɔgɔ min ye takili da cɛ ɲɛ k'o minɛna mais k'u tilala k'a bila kunnafoni di sɛbɛn ko ten mais ko a kana taa yɔrɔ la hali don natɔ la k'a mako bɛ se ka s'a ma awɔ
Ah, mais benga nam na kungara ka ay tagli de la na tuma tagli da o kuma wulu tuma be cheke mu sigi de ya da nyine be aka to sabat kwa be to ko famu en ni che adoko muru babolo chuko na o kuma che na muru chuko da na dafe to nyina andi che la che zra ka tagli da nya ka na se president ma ka agresi e nom na o kuma atunga ga to ne wa akata se president ma de wa nyingal tombe non to ro famu nyingal tombe mo mu fara nyo ga benga parti politique mo ko no ne tay jalaki amé démocratie kono yani ka hakay ba ko ne nga hakay ni M5 kono wakati mna akira ya famia nte mo ko sikion la ko mi libe ka sababu ya to male mbe suku dono lo kaba ne ko nga minga ne bo do abana mais problème mo mba ni nga ro mi na penge ko senga na fra transition dele ka parce que ko sharia de ko pata ambe jena no na ko do kana fra ka nu fra jena no we wa ko wo kin ay ko nu jena no ko 18 mois do ko ne ma bawo ma de mais kuma ba jambe ni ngalo ko fena na ali sirin to ko ni ngal de jabe soro woni ko fenga na fra transition de lekan mais très sigi ka do fena gra mari ko na no bengara ka ko ga election la ben organe unity mais woni ko kana ke nkoti on me benan to fena benan mo fo wa benan fo on me ko kana ke mais benan to ni ko ga election ke Gogo de la bateau. Mais ko do ko kana la bateau. Ah, o ma wuli be munni na sisa. Akuma flete. Benga do ka sari benga do wa. Akuma fleni. Ngone be ko kuma la ni me tranche de be fraga O e mali do ne ta so ni de be fraga de be bo ala wa. Même ko be be benga. Kana do ka da nyanga fra transition de la kan. Ibaro pali ni mo ko so bara makoro ka koro. Yayi. Anga na position ya fula na ya position na wa do fraga tuna benga. Nous mettons braquet bleu na mo finare. O fene bala de. Na be fraga na te fraga o jobi be nu ire bolo. Na ye braquet, na be fraga na te fraga. E ni parti politique mo ko be na ko kala mo. Na jobi de be nu ire bolo de. Sigatala. Merci. Ambifo. 20 20 18 60. Allô? Ça va, Somoro? Ba, Maïga. Ah, Samba? Ah, Isamake. Ba. Parce que politique bora ka kuma e bulu du ba hagere mo do ga ko ka kuma chama ko yani ko ka ci politique ko la ati ko la da ko ka ko ci quoi afo premier na ko ko ci quoi mais muna kuma ta ko luka akuma flere fanga o fanga ni opposition mayala abarata malide abarata malide shigatala ko ka famia ka ko mo be jamana yere di ok Ambifo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam karamogo. Awa Diallo. Mba. Ambafo. Ajaranye. Comme Sidibe fo mbe jara fana balmumso mbe nyemo refo. Ube klubila. Me bula fo kangena la. Mais ibado Diallo mu yere ne re jigitiga. Ka lajɛ jamana jigi bɛ ni parti politique ba minnu kan aw farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ jamana crise joli b'a kɔnɔ baloko gɛlɛya bɛɛ sɛnɛkɛlaw bɛ kule la maa dɔw bɛ olu tɛ ka se ka t'u ka sɛnɛ la jamana kɔnɔdenw bɛ k'a fɔ ko insécurité bɛ yen aw m'aw da maga nin si la ko fo élection ne ko an ka parti politique mais a b'an permettre an b'a dɔn maa min ye maa ɲuman ye maa min ye maa jugu ye quoi mais fɛn min ye ne jigi tigɛ dɔɔni n ye kunkolo dɔw y'a la Musa Mara ni a n'a ɲɔgɔnnaw ni a tɔgɔ Cheikh Modibo Jara o de ye ne jigi tigɛ dɔɔni quoi Cheikh Modibo hakili ko fɛnɛ b'a la dɛ ayi ne m'ale ye mais n t'a fɔ k'a t'a la dɛ nka n m'a ye mais Musa Mara est-ce que ale kan ka ye nin na wa anw jigi b'ale mun kan ko jeune min bɛ yen nɔ ko il est compétent il est sincère a ka wulikajɔ ka bon a tɛ to bureau kɔnɔ e bɛ taa fara ni maa sugu jumɛnw kan an b'i fo Isa Kawuju n'a ka ko bɛ ka kuma kun cɛ a bɛ kuma dɔ fɔ mouvement démocratique a bɛɛ kɛ dɛ wallahi mɔgɔw kan k'u classer quoi ok Cheikh Dagurunya kelen maski fo a diyara n ye ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Ala ka juma ka hɛrɛ caya ya rabi Tari Brahma waati kofɔlen ko nani cogo o no kunnafoni min kun b'anw bolo ka da o kan o kun ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka segin ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka juma hɛrɛ caya nɔnɔ bɛ yen dɛ nɔnɔtigi fo Cheikh Diallo k'i fo wala alimami fɛnɛ fo ka alimami fo wala kuma ɲɛna
Magura? Oui, merci. Oh, non, bere. Non, ben. Oh, non, tigi fo. Non, tigi be fo parce que voilà. Ni ango ngo wera taw. Non, tigi Cheikh Diallo Flado. Cheikh Diallo Flado. Afo. Al ne emo fo. Afo safo. Be ba do Diallo bamanan kan fola ni afla kan fola be fla. Afo. Anga poli be Cheikh Diallo. Ala ka juma yere dana ma. Masa amba na me banga chaman musulman bela jelen fo. Ambe tondo bay fo. Tabarkala. Mairie du district kono ka Traoré na ka baraka job Sedim Sar. Voilà, Traoré. Ala ka clear dama. Traoré. Ya Traoré kumiga na me matumene. Dene. Ya Traoré kumiga na me matumene. Awo. Sedim Sar. Mbafo kosobe. Ouais. Broma ka befu. Bɛɛ kɔni fɛrɛ tigɛlen de kɔfɛ parce que n'i bɔra mɔgɔw b'i ye an b'o fɔ ka bɛɛ fo ala ka juma wɛrɛ yira na mouvement min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko MPD mouvement patriotique pour le développement ko k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ni ala ye sini yira na nɛgɛ kanɲɛ 15 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye a bɛ kɛ fa min na sa o Banangabugu jumelage o kɔnɔla la ko u bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka ye walasa mouvement u bɛ se ka a nun don cogoya min na ka bɛɛ fo